ɲɛ minnu bolodalen don octobre kalo tile fɔlɔ san 2024 Mali jamana minisiri mun ka baara ɲɛsinen don kalankow ma a bɛ waleya dɔw bila sen kan min bɛ wele campagne de retour à l'école. Sɔni an bɛna caman faamu o kunnafoniyaw la. Ka tɛmɛ ni banbagaciya waleyaw ye minnu kɛra Bamako pankurujigi kɛnɛ ale ni gendarmew ka kalansow la, fɛn min ye jamana marabagaw ye, olu ye waleya dɔw ta ba la. Ninnu de ye bi kunnafoni ɲɛbilaw ye, dɔwɛrɛ bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye ka bɛn ni bi jumadon don kunnafoniyaw ye. A y'aw bisimila. I n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na, ka kɔn kalantaw ɲɛ minnu bolodalen don octobre kalo tile fɔlɔ san 2024 Mali jamana minisiri min ka baara ɲɛsinen don kalankow ma ale ye waleya dɔw bila sen kan min bɛ wele campagne de retour à l'école. O baara ɲɛbilaw kɛra bi jumadon septembre kalo tile 20 san 2024 ka kɔn kalantaw ɲɛ labɛn jumɛnw de b'a la ka kɛ walasa ka jaabi sɔrɔ o ɲininkaliw la. An ka nin fasirin lajɛ. Nin campagne bilala sen kan walasa ka se ka lafaamuyali di kalanden somɔgɔw ma denmisɛnninw ka kalan nafa kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw. Kalan tacogo ɲuman walasa ka maliyɛn den cɛmani ani musomani ka bɛɛ kɛ kelen bɛɛ ka jɛ ka kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ kalan ka daminɛ octobre kalo tile fɔlɔ. Cérémonie nafa ye mun ye, c'est je dirais a bɛ opportunité di jamana ma, a b'a lase denmisɛnninw fana ma fɔlɔ barisa n'a fɔra kalanko o ye biko ani siniko de. Kalanso ɲɛmɔgɔw fan fɛ olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛna baaraw daminɛ jamana gouvernement ka don kofɔlen na ni o bɛ tali kɛ octobre kalo tile fɔlɔ la. Nin kalanso in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ baaraw b'a la ka kɛ yen nɔ ka kɔn kalanta ɲɛ. Aw ɲɛ b'a la baarakɛlaw bi yan, bɛɛ b'i ta la, peinturekɛlaw b'a la, maçon b'a la, bon on a fini dessin minnu bɛ dessin kɛ kokolo olu kɔni tilala. Maintenant n'an ban'o la sisan salle kɔnɔnaw bɛɛ labɛnna, u décorera, denmisɛnninw ka n'a sɔrɔ a bɛɛ kɛra kura ye parce que préscolaire yɛrɛ ye denmisɛnninw bɛ kɛ environnement min kɔnɔ fɔlɔ, il faut que environnement yɛrɛ ka kɛ environnement ɲuman ye. N'i ye salle lajɛ ka ɲinan lajɛ, jama sen ka suman dɔɔni ka tɛmɛ salle ta kan. Kalanden somɔgɔw fan fɛ fɛn min ye labɛnw ye, olu b'a la ka kɛ hali n'a y'a sɔrɔ a b'a la ka kɛ gɛlɛyaw kɔnɔ. An bɛ waati min na sisan anw minnu ye denmansaw ye, gɛlɛya caman bɛ yen. Bon gɛlɛya min yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ, a fɔlɔ ye jumɛn ye? Denmisɛnninw bɛ ekɔliso minnu na, an bɛ kuma ekɔliso yɛrɛ kan. Waati in na san nana, ji caman nana, ekɔliso caman bɛ a tiɲɛnen don. Ji donna ekɔliso caman n'o ye kelen ye. Filanan fana ye jumɛn ye? An bɛ jɔrɔ n'an ka denmisɛnninw ye. I b'a dɔn gɛlɛya bɛ yen. An bɛ waati min na komi gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ. Minɛnw, ekɔlidenw ka minɛnko. Fɔlɔ la minɛnw tun bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la. An bɛ waati min na ko sisan minɛn si tɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la. O ye kelen ye. Bon an b'an plaindre cogo min na, ekɔliso maîtres fana b'u plaindre o kelen de fana na. Hakilina jiginna kalanw bɛ ta octobre kalo tile fɔlɔ nata in na nka an bɛ waati min na i ko sisan hakilina jigi kan ka kɛ k'a fɔ ko kalanso ninnu caman kɔnɔ Mali fan wɛrɛw fɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ olu kɔnɔ ji tiɲɛni kɔlɔlɔ sera mɔgɔ minnu ma. Walasa ka kɛ kunnafonidila ye a ka kan i ka baara kɛ ni hakɛ kunnafonidi yɛrɛ bɛ hakɛ minnu ko fɔ. An bɛ waati min na i ko sisan kunnafonidila bɛ kan k'i cɛsiri ka kunnafoniw cari basigi kɔnɔna na. Aissata Ba ale ni Musa Ɲang olu ka fasiri don. Kunnafonidila jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔla la janko futinɛ waati. O de kama a kan k'a ka baara kɛ ni kunnafonidi sariyaw labatoli ye n'an b'a fɔ ma ko respect de l'éthique et de déontologie. Ka kɛ n'u jɔyɔrɔ ye jamana kɔnɔ a dɔw y'a jira k'a fɔ k'olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana basigi la. Kunnafonidila kan ka kɛ mɔgɔ ye min kan ka baara kɛ ka bɛn la nati an ka sigida kɔnɔ. Kunnafonidila kan ka kɛ maa ye min kan ka baara kɛ yaasa sigida bɛ yiriwa. Donc an bɛ nin waati min na waati gɛlɛn don c'est vrai an ka baara nin ye sariyaw de b'a la sariya minnu b'a la ko yanni i ka kunnafoni di i ka a ɲini k'a sɛgɛsɛgɛ fo yɔrɔ 2 yɔrɔ 3 yanni i ka a di maaw ma minnu b'i lamɛn walima minnu b'i filɛ o kunnafoni sɔrɔlen hali n'a y'a sɔrɔ i y'a sɛgɛsɛgɛ ni tiɲɛ don n'o dili bɛ na ni farafarali ye n'o dili bɛ na ni kɔlɔlɔ dɔ ye i ka sigida kɔnɔ i ka jamana kɔnɔ i ka dugu kɔnɔ i ka jamana kɔnɔ a ka kan i hakili jagabɔ fɔlɔ o kunnafoni dili la. Video dɔw bɛ yen bi na u bɛ ka circuler réseaux sociaux kan u k'a dɔn
o t'olu ka partage fɛn ye a man ɲi u ka jamana ka image ma tiɲɛ don anw ye kunnafonidila ye k'an kan ka tiɲɛ fɔ mais tiɲɛ bɛɛ tɛ fɔta ye mais tiɲɛ minnu bɛ yen n'a bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ minnu bɛ yen n'a bɛ se ka mɔgɔw hakili sigi an kan k'o de tiɲɛ fɔ nin wagati kɔnɔna na. Kabi bɔlɔlɔ jɛnsɛra a ka di kunnafonidila caman ye o fɔlɔ ka kɛ kibaru bilaba fɔlɔ ye yaasa ka se ka kunnafoni lankolon kɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ani an ka jabaranisow la a ɲininen don kunnafonidila kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ u ka kunnafoniw jɛnsɛ minnu bɛ taa basigi sira fɛ. Kan ka sigi ka sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ caman pour ne pas que u ka kunnafoni dilen kana na mɔgɔw bila ɲɔgɔn na u ka kunnafoni dilen kana na ɲɛ don baarakɛla dɔw la ou bien ka kɛ sababu ye maa minnu bi maaw lakana ka olu décourager u ka baaraw kɔnɔ. Fo journaliste k'a ka fɔta dɔn futinɛ waati ale de kan ka kɛ bɛn ani basigi kɛlɛkɛcɛ ye. Ka tɛmɛ ni banbaganciya waleyaw ye minnu kɛra Bamako pankurujigi kɛnɛ ale ni gendarmew ka kalansow la fɛn min ye jamana marabagaw ye olu ye fɛɛrɛ dɔw bila sen kan ka ɲɛsin bagan suguw ma o nasira la an ka fasiribaga Fuseni Sisoko ale ye ɲinini dɔw kɛ a ko ɲɛ kan an ka lajɛ. Ka sanga ni jamana kɔnɔdenw ka lakanali ye gouverneur ale ye fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min bɛ dan sigi bagan suguw feerew la Bamako a n'a kɛrɛfɛ duguw bɛɛ lajɛlen na. Ni ko ko kɛtɔ i b'a sɔrɔ o waati sera Ala bolo parce que jamana bɛ yɔrɔ min na a kɛlen don k'an bɛɛ siran mɔgɔ juguw donna mɔgɔw senkɔrɔ u b'a décision ta anw de kama nka kɔlɔlɔ bɛ se ka y'a la parce que sabula jamana yɛrɛ bɛ waati min na sisan gɛlɛya bɛ jagokɛlaw bagan maralaw sɛnɛkɛlaw ni waati min na gɛlɛya de b'u kan ni État ye nin disposition ta k'a fɔ ko ka garabaliw fermer hakili ɲuman don mais nin waati la a bɛ se ka kɛ degun fana ye garabali baarakɛlaw ma. Dɔw fɛnɛ bolo lafaamuyali tun kan ka kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni baara ninnu ye. An sigilen bɛ nin yɔrɔ in na a bɛ san 40 yɔrɔ ou bien san 39 yɔrɔ a b'o bɔ bi i y'a faamuya bon an fɛn fɛn filɛ nin ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ni dunan donna anw cɛla hali sini an b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye dunan ye i y'a faamuya mɔgɔ mɔgɔ bɛ garabali in kɔnɔ yan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn san joli joli an bɛ ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ni dunan donna an cɛla an b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye dunan ye an cɛla an b'o dɔn an yɛrɛ tɛ sɔn o ma parce que an b'a dɔn jamana bɛ cogo min na. An y'a kuma bɛn mɛn a man d'an ye parce que a man d'an ye cogo di an filɛ place yɛrɛ min na nin ye ni place nin anw bi yan bi a bɛ san 42 san 40 san 45 a b'o bɔ anw bi yan bon an ka yɔrɔ nin bɛ sirada de la k'a fɔ ko Guakɔrɔla nin ko Siɲɛkɔnɔ b'a la ou bien Kɔrɔnɛ b'a la ou bien Dugukɔrɔ dɔ b'a la o t'anw ka yɔrɔ la yan anw ka yɔrɔ in kɔni a bɛ kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛ b'a la n'anw yɛrɛ ye mɔgɔ jugu ye bilahi an b'a minɛ hali n'a b'an faga an b'a minɛ walahi. Ka tɛmɛ ni nin kɔɲɔ ninnu ye sigida mɛriw ma sɔn ka laseli kɛ i n'a fɔ ko mɔgɔ tɔw u fana y'a ye bɔlɔlɔsiraw kan hali n'o y'a sɔrɔ nin waleya ninnu folen don mɔgɔ caman fɛ ɲininkali bɛ ka kɛ halisa fɛɛrɛ minnu bɛna sɔrɔ bagan feerela ninnu ka kow la. Minisiriw ka arabadon ɲɔgɔn ye sen fɛ fɛn min ye sariyaden dɔ hakilinaw ye o taraba la ka ɲɛsin san 2025 musakakow ma Isa Sise. Arabadon tɛmɛnen septembre kalo tile 18 san 2024 jateminɛ dɔw kɛra u ye ka ministriw y'u ka lawaleya di ani jamana ɲɛmaaw y'u ka lawaleya di walasa wagandeba ka se ka bila sen kan san wɛrɛ a bɛ fɔ de ma ko projet de loi de finance u bɛ k'a ɲɛɲini ka fɛnw bila sen kan musakaw ani jamana ka sɔrɔ san kelen kɔnɔ mais baara in a bɛ sɛbɛntiya a bɛ bila ka taa wasabulon de la wasadenw de b'u bolo kɔrɔtan k'u ka yamaruya di pour que a ka se ka kɛ wagandeba ye n'o kɛra a bɛ daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ fo décembre kalo tile 31 san wɛrɛ bon ni o yamaruya in dira o de b'a to jamana bɛ se ka salen ɲini jamana bɛ se ka fana k'a ka musakaw kɛ n'o ye mɔgɔw sarali ni fɛn wɛrɛw ye mais an bɛ se ka min jateminɛ ni wagandeba in kɔnɔna la c'est que dɔ bɔra musakaw la kundama na n'i y'a jateminɛ sɔrɔ ta sira fɛ donc o de fana b'a yira k'a fɔ ko jamana maracogo nafolo ta sira fɛ ko nɔgɔya bɛ ka don a la k'a bɛ ka taa sira ɲuman kan parce que an bɛ jɛkulu dɔ de kɔnɔ ani jamana 7 de jɛlen bɛ wari kelen na n'a bɛ f'a ma ko franc CFA donc o kɛlen bɛ ka sariya dɔw sigi sen kan ko musakaw man kan ka tɛmɛ sɔrɔ kan
kɛmɛ sara la ni 3 ye jamana ka sɔrɔ kan san kelen kɔnɔ ani ko jamana ka juru man kan ka tɛmɛ kɛmɛ sara la 70 kan fana san kelen kɔnɔ donc an b'o o sira de kan donc vraiment an bɛ se k'a fɔ ko baara bɛ ka ɲɛ. Nin bɛ dan sigi an ka bi jumadon don kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka kulomajɔ la k'a ɲini aw fɛ aw k'aw sɔgɔlen to an na halisa kunnafoniya sɔrɔ kunda aw kan bɛn.